balima ayo bismillah anga bi malikura muso ka kene kan anye na kene ni bismillah kene ni kayambi naw ye kumba ture kumba ye muso demseni be bo malila abe barake ni banyma ke tondo ye min to ko open mali awa ukabara afamba abebe anafa beta musula mawde kan anye kumba di bismillah bi kumba di bismillah anga malikura muso ka kene kan mse itude mse inana kana ansoro anga viwa konna la noki angu ngamina nyingali tengune seme ila kakanya ni muso obe baramike au ka bayma ke ton kono no open mali anye kolosibike ka foku mali muso be gele ya krenkrenin konnana kata femi doniani dili uma ota fanfela ani dairi memina ulu soroli nafu boloko ni fem au ka bara ajoro ye munyi muso ka nyeta kono nana ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ Tati Kadi. Anw ye baɲumankɛ tɔn ye min ye Open Mali ye. Open Mali daminɛna ni association de fɔlɔ. Denmisɛnninw ka association de don. Mali denmisɛnninw. Donc u ye association in dayɛlɛ walasa ka denmisɛnninw ka kalankow de lasabati. Denmisɛnnin minnu ma don école la k'olu bila ka taga école la. Bon denmisɛnninw yɛrɛ de association in dayɛlɛ ka d'a kan k'a fɔ san 15 ka taga se san 16 ma. O denmisɛnninw de farala ɲɔgɔn kan. Kani tɔn in bila sen kan. Bon ni y'a san caman ye tɔn in bɛ yen nɔ. Donc tɔn bonyana an nana a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ musow fɛnɛ ka Mali kɔnɔna la. Donc an bɛ musow dɛmɛ kosɛbɛ baarako ta sira la. Ka d'a kan k'a fɔ fantanya bɛɛ b'a dɔn o fanga ka bon Mali la bi. Donc muso minnu n'u b'a ɲini ka baara k'u yɛrɛ ye an bɛ na ni kalanw ye k'olu dege baaraw la i n'a fɔ safinɛ dilan baaraw bɛ yen nɔ. Sɛnɛkɛ baaraw bɛ yen nɔ hali jɛgɛ mara baaraw ni bagan mara baaraw. Donc an bɛ taga dugu kɔnɔnaw la min tɛ Bamako ye ka taga Mali région kɔnɔnaw la ka taga dugu mɔgɔ dɔw muso dɔw sugandi k'u ɲininka mun de b'u jɛ u bɛ fɛ ka baara sugu jumɛnw de kɛ. Donc n'an ye olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o kunnafoniyaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na an bɛ sɔrɔ ka na ka projets bila sen kan ka segin ka taga k'olu kalan o baara ninnu taabolo sira la ani ka tila ka minɛnw d'u ma. Donc walasa minɛn minnu b'a to ni anw tɛ yen nɔ don min na u yɛrɛ bɛ se ka nin baara ninnu k'u yɛrɛ ye cogo min walasa k'u dayirimɛ sɔrɔ a baaraw la. Ka taa aw ka baara kɛli ma san muso ninnu fɛ kana bila san na aw ye muso joli de lakala i bɛ se k'o hakɛ fɔ an ɲɛna o jate fɔ an ye. An ye muso min lakala a bɛ taga 200 ɲɔgɔn na muso 200 ɲɔgɔn. Barisa kabini san 2019 an ye an ka agreement sɔrɔ ka association kɛ ONG. Muso formelen ninnu i ye minnu fɔ sisan u bɛ Bamakɔ de wa walima u bɛ tuguda wɛrɛw de kɔnɔna na u bɛ yɔrɔ jumɛn? Dɔw bɛ Bamako mais an kɛlen don ka an ɲɛsin togodaw de ma kosɛbɛ sisan nɔ. Donc o de kama an kɛlen ka ɲɛsin togoda kɔnɔnaw yɛrɛ de ma parce que an y'a ye k'a fɔ Bamako musow olu bɛ se ka dɔn mais togoda musow bɛ ɲinɛ bɛ kɛ olu kɔ dɔɔni wagati dɔw la. Donc an ka baara ye komi mɔgɔw de sugandilen b'an bolo région bɛɛ kɔnɔna la. Donc tuma dɔw la an b'olu wele u ka région problème dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna pour que an bɛ se ka taga mɔgɔw lajɛ ka a mɔgɔw former u mago bɛ formation minnu na. O diyara n ye awa an balimaw nin de tun y'an ka bi Malikura musow ka kɛnɛ ye an y'a fɔ a ɲɛna a daminɛ na an ye an balimamuso Kumba Ture de bisimila Madame Gindo Kumba Ture de bisimila awa kɛnɛ kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ.